foli ni tanni an b'a di bɛɛ lajɛlen ma ka ala fo ka ala barikada masa min sɔnna an ka sigi kɛnɛ in kɔnɔna la an bɛ barika belebele da masa in ye ka sɔli ka caya a ka cibaga ɲuman in kan n'o ye Muhamadu Rasulula ye kisi ni nɛɛma o b'a n'a so dungow ye ayiwa an balima telesherifula jabarani filɛbagaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ayiwa i ka dɔn 8 marsi an b'o hukumu kɔnɔna la bi n'o bi 8 marsi n'o bɛnna kari ma san 2020 san 2020 in kɔnɔna la ɲina 8 marsi o bɛnna dimanche ma ayiwa o dimanche in bi an sigilen b'o kɛnɛ kɔnɔ an wulila ka se ministre ma n'o ye promotion de la femme de l'enfant et de la famille n'o ye ministre ye min ɲɛsinin bɛ muso ani denbaya ani du ale ka ɲɛtaga sabatili ma donc an ye u ka ministre so kɔnɔna sɔrɔ bi ale ni an bɛna jɛ ka masala 8 marsi ale hukumu kɔnɔna kan sabula ka da ka 8 marsi ale kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnenya ye don min ni tasibila kɛra musow ye ka waliɲuman dɔn ta ka ɲɛsin musow ma ka musow ka kɛlen ka a yira u ka kɛlenw ka segin ma u ni hakɛ min ka kan o tuma u b'a yira ko 8 marsi ale ye don belebele ye ayiwa n'a ma ɲɛ ko 8 marsi ye don belebele ye anw dun ye musolakaw ye anw ye kumakɛlaw ye ayiwa nin fana ye musow ni denw ani du ka ministre so ye o tuma an wulila k'an senfa ka na se madame le ministre ma madame le ministre an b'a fɔ k'i ni sɔgɔma k'i ni wula k'i ni su 8 marsi ale hukumu kɔnɔna na 8 marsi yɛrɛ ne b'a faamuya cogoya min na 8 marsi ye tubabukan don marsi kalo tile 8 donc o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin diɲɛ seleke 4 musow bɛɛ lajɛlen ma bon n'i y'a ye don bɛ kɛrɛnkɛrɛn i bɛ taa sɔrɔ kow de kɛra donc muso dɔw de wulila ka jɔ ka kɛlɛ kɛ ni hakilina ye pour que muso ka hakɛ bɛ se ka d'a ma pour que k'a yira ko muso ni cɛ k'u ye ɲɔgɔn dafalan ye donc o kɛra kabi san jan a kɛra jamana caman na a kɛra an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan donc kabi san 1994 n'o ye 1994 ye a bɛ ka ɲɛnamaya Mali yɛrɛ fana kɔnɔ donc o ni bi cɛ donc wagati caman tɛmɛna an y'a ye ko caman de yɛlɛmara mais hali ka sɔrɔ 1994 ma se an y'a ye ka fɔ an ka muso dɔw kɛra députéw ye Hawa Keita ninnu bɛ yen nɔ Sira Diop ninnu bɛɛ y'u jɔyɔrɔw fa u n'u ɲɔgɔnna caman ka sɔrɔ hali 1994 ma se donc bila ko tɛ mais an k'a dɔn ka fɔ muso dɔw de ye u bolo di ɲɔgɔn ma muso dɔw de ye ko to ɲɔgɔn ta la muso dɔw de farala ɲɔgɔn kan pour que ka se ka musow ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ tɛ bere ye kɛlɛ tɛ ko wɛrɛ ye nka hakilina kɛlɛ pour que k'a yira cɛ ni muso ye ɲɔgɔn dafalan ye cɛ bɛ baara o baara kɛ muso bɛ se k'a kɛ donc ne bɛ 8 marsi bila o de kɔnɔ donc a bilala diɲɛ seleke 4 muso bɛɛ k'a ɲɛnamaya mɔgɔw b'a ɲɛnamaya ni ko caman ye diɲɛ seleke 4 tɔnba yɛrɛ bɛ thème dɔ ta k'a bila o hukumu kɔnɔ mais jamana bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ n'i ka jamana taabolo ye ka kɛɲɛ n'i ka hamina i ka jamana kɔnɔ o san 8 marsi i sɔrɔ mun kɔnɔ n'a ka di i b'i ka thème national ta k'a ko ye ayiwa barolasigiw bɛ kɛ ɲɛnajɛw bɛ kɛ sika kumaw bɛ kɛ donc 8 marsi kɔni dabɔra de hakilila jigin an k'an sigi k'a lajɛ mun de ɲɛna donc mun kɛra mun tora ka kɛ donc a bɛ ko timɛli wagati fana don musow bɛ se ka u yɛrɛ timɛ k'a lajɛ k'u yɛrɛ évaluer k'a lajɛ qu'est-ce qui a marché mun ma ɲɛ an ka kan ka mun kɛ pour que an ka améliorer pour que laɲiniw bɛ sabati donc ne bɛ 8 marsi faamuya ten cogo de la. Ewa madame le ministre an b'i fo o faamuyali cogo ɲuman o sɔrɔla anw yɛrɛ fana fɛ maa o maa b'a la nin wagati in na ka an filɛ an hakili la an caman bɛ yen an ye faamuyali sɔrɔ 8 marsi ale taabolo kan ayiwa o fana kɔfɛ an ɲɛ b'a la ɲina 8 marsi san caman an bɛ dununw fɔ an bɛ balaw fɔ aw ko ɲina 8 marsi ko o kɛrɛnkɛrɛnniyalen don ka soutien ta n'o ye waliɲuman dɔn ye ani dɛmɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ayiwa hakilina jumɛn nana n'o ye. D'accord. Madame i ka o ɲininkali diyara n ye donc n'i y'a jateminɛ kabi san 2012 kabi 2012 malheureusement an ka jamana ma suma an ye gɛlɛya caman de sɔrɔ mɔgɔ juguw binna an kan fagaliw kɛra joginiw kɛra n'i y'a jateminɛ muso caman tanyara den caman tanyara an ka sɔrɔsiw o kuma tɛ fɔ olu caman ba de tora kɛlɛ la a denmisɛnninna mɔgɔw b'a la mɔgɔkɔrɔbala mɔgɔw b'a la bon n'i ye jamana yɛrɛ fana ta k'a lajɛ ko gɛlɛyara quoi
mɔgɔw ni banna ɲɔgɔn ye an t'a dɔn an bɛ taa min an bɛ mun kɛ baara gɛlɛyara fo ka fɔ a gɛlɛyara donc non seulement an bɛ yɛrɛ kɛlɛ la jugu fana bɛ an kan donc ka kɛɲɛ ni o ye ka kɛɲɛ ni nin fagaliba min kɛra ka kɛɲɛ ni an ka sɔrɔdasi minnu taɲara ka kɛɲɛ ni muso joli de kɛra firiyatɔw ye denw joli de kɛra falatɔw ye ka kɛɲɛ fana n y'a ye k'a fɔ nin san laban ninnu na jamanakuntigi son excellence Ibrahim Boubacar Keita a n'a furumuso madame Keita Aminata Maïga u ka baara bɛɛ sinna ka muso cɛ sabatɔw dɛmɛ u ka baara bɛɛ sinna ka den falatɔw dɛmɛ donc ni ala ye muso ni denbaya ni du ka ministriso kalifa ne na ne dun ɲɛ bɛ n ka jamana na nin tabiya la donc ne fɛ ɲinan tɛ ne tɛgɛrɛ fɔ wagati ye ɲinan tɛ ne jimi fɔ wagati ye donc o de kama ne ye laɲini kɛ an k'a lajɛ a bɛ deli ka kɛ ka sɔrɔ hali nin tɛ dɔw tɛ tɛgɛrɛ fɔ 8 mars la dɔw bɛ conférence de kɛ mais tɛgɛrɛ fana kojugu tɛ culture filɛ nin ye ɲɛnajɛ filɛ nin ye ko ɲumanba de don vraiment an tɛ ɲɛnajɛ contre la parce que an b'a dɔn ɲɛnajɛ yɛrɛ bɛ hakili lafiya mais ni wagati min bɛ don min na o ko ka kɛ donc ka kɛɲɛ ni o ye an y'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka thème ɲɛsin k'an ka an ka kɛlɛkɛcɛw kɔkɔrɔma don an ka kɛlɛkɛcɛw kɔkɔrɔma don peut-être que kɛlɛkɛ minan tɛ an bolo i n'a fɔ marifa k'an fana bɛ taa an jɔ ko k'u kɔkɔrɔma don o tɛ bere tɛ mais mun don hakilina thème hakilina mɔgɔ bɛɛ b'a faamuya ni ko i bɛ mɔgɔ kɔkɔrɔma don n b'i dɛmɛ ko bɛɛ b'o kɔnɔna na parce que n y'o de fɔ n ka kuma na jamanakuntigi ala y'ale de bila an ɲɛma n'o ye son excellence Ibrahim Boubacar Keita ye a kelen tɛ se ka jamana labɛn a bolo dayɛlɛlen don jamanaden bɛɛ lajɛlen f'an bɛɛ ka gɛrɛ a la an bɛɛ ka dɔɔni kɛ an minnu ye musow ye n'an ye an ka kɛta kɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn ku ka ko to ɲɔgɔn ta la gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ n bɛ miiri solution bɛ sɔrɔ a la bon n'i ye an ka kɛlɛkɛcɛ ninnu fana ta muso minnu cɛw tanyara n'u ye an ye u kɛrɛfɛ u b'a fɔ ja an kelen tɛ ja an balimamusow hakili b'an na ja an kɔrɔmusow na an badenw bɛɛ hakili bɛ an na donc an bɛ se ka gɛrɛ u la an bɛ baroda siginiw kɛ ne y'o de fɔ ni mun se kɛra dɔrɔmɛ ye ni mun se kɛra dɔrɔmɛ kelen i bɛ se ka taa di hali n'i ma wari di kumakan duman yɛrɛ o wasara ŋaniya ɲuman yɛrɛ wasara ni mun yɛrɛ se kɛra duwawu fana ye i bɛ se ka duwawu kɛ jamana ye parce que pour que jamana ka basigi il faut que kɛlɛ in ka dabila de tant que kɛlɛ ma dabila tant que jamana ma basigi kɛnɛya t'i ɲɛ kalan t'i ɲɛ éducation t'i ɲɛ foyi de tɛ ɲɛ mais ni jamana basigilen don nin bɛɛ bɛ ɲɛ nin bɛɛ bɛ na sigi ka kuma bɛ na donc o de kama ne b'a dɔn musow ka ca kosɛbɛ ni cɛw ye wa ne b'a dɔn fana kabi lawale la muso de bɛ ko dilan muso b'a dilan muso hakili fana ka bon kosɛbɛ muso ye cɛ dafalan ye donc o de kama ne ye damakasi kɛ ka musow wele k'a fɔ ne kelen tɛ se nin thème ni c'est pas que ne ye ministre ye ne y'a fɔ ko bɛɛ bɛ tugu ne kɔ ten tɛ n ye hakilina de yira n ye hakilina yira n bɛ ala fo parce que n ma mɔgɔ ye mun ko ayi bɛɛ lajɛlen sɔnna thème na bɛɛ ko a ka kan ɲina an ka fɛti kɛ tan cogo la donc o de don ayiwa i bɔra k'a fɔ i ka kuma kɔnɔ sisan nɔ i ye damakasi kɛ ko ka musow wele yali e yɛrɛ fɛ damakasi ka ɲi musow y'a jaabi ka ɲa wa kojugu muso y'a jaabi ka ɲɛ k'a daminɛ ni aw yɛrɛ kunnafoni dilaw ye radiyow ye n jaabi telew ye n jaabi parce que an ye baara daminɛ ni aw de ye mais kaban y'a daminɛ aw yɛrɛ ye baara min kɛ réseaux sociaux ka département yɛrɛ ma kɛ parce que kaban y'aw wele ka kunnafoni d'aw ma aw y'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye de aw wa ɲɛfɔ cogo ɲuman fana aw ye thème cadré ka ɲɛ aw ye explication di n y'aw kumakanw mɛn radio la n y'a mɛn telew la réseau la n ye kumakanw sɔrɔ hali ka bɔ kɔfɛ k'a fɔ ɲina 8 mars bilalen don nin hukumu kɔnɔ yɔrɔ ne kelen tun tɛ se k'o kɛ ne ka département kelen tun tɛ se k'o kɛ donc aw kunnafonidilaw ye an jaabi société civile fana ye an jaabi parce que n'i ye jateminɛ kɛ société civile fana nana département na ka na ɲininkali kɛ madame ɲina 8 mars hakilina jumɛn de b'i fɛ ne kelen ka hakilina bɔ k'a da u ɲɛkɔrɔ u ko madame tiɲɛ yɛrɛ la nin fana kun ye anw hakilina ye anw fana y'a bila an kunna ɲinan tɛ jimbe ye ɲinan tɛ tɛgɛrɛ ye donc o yɔrɔ fana na n'olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ ka kɛ minnu yɛrɛ fana kama olu muso minnu bɛ yen nɔ an'u den minnu bɛ yen nɔ u ma tɔtoli kɛ donc an ser'u ma u fana ye thème ni accepté donc n dɛmɛna diinɛ mɔgɔw radio bɛɛ lajɛlen ma ɲina mɔgɔ kɔ yɔrɔ gouvernement tɛ yɔrɔ n'i y'a ye kɔni ne bɛ nin hakilina ta
ɲɛmɔgɔw de bɛ na donc son excellence Ibrahim Boubacar Keita n'a ka premier ministre docteur Boubou Cissé ministre bɛɛ lajɛlen nin kɛr'u bɛɛ hakilina ye a diyar'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ an ye ɲinanta in bila nin hukumu kɔnɔna na donc n'an ye ɲɔgɔn faamuya dɔɔni dɔɔni ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni moi je crois que ni musow ye nin faamuya peut-être que même après le 8 mars mana tɛmɛ an bɛ continuer nin kan donc dɔɔni dɔɔni fan da bɛ don kow la parce que kuma caman an bɛ to ka an plaigner an da t'a la an tɛ ka wele ɔ i bɛ ko dɔ de kɛ n'i ye ko dɔ kɛ i bɛ wele o mais n'i ma ko dɔ kɛ ka yira ko valeur dɔ b'i la e yɛrɛ fana bɛ se ko la e jɔyɔrɔ bɛ faso ko la i t'i wele dɛ donc c'est une stratégie aussi an bɛ ka plaidoyer kɛ tan cogo la donc moi je crois que ni nin tɛmɛna partenaires caman gouvernement yɛrɛ b'a fɔ ah vraiment Mali musow y'a fɔ u y'a kɛ donc c'est un peu ça. Ayiwa an b'a yira u la halisa k'a fɔ bi ye dimanche ye 8 mars kalo an b'ale kɔnɔna la san 2020 ani 20 an b'o hukumu kɔnɔna la san 2020 ani 20 an b'o hukumu kɔnɔna la 8 mars kalo o tuma na o hukumu kɔnɔna la halisa fɛn min ye madame le ministre an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa madame le ministre i bɔra sisan ka an faamuya 8 mars la kuma caman na nka halisa an bɛ fɛ k'a dɔn ko ka dɛmɛ ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinan 8 mars ale thème kɛr'o ye halisa aw ka faamuyali cogo ɲuman sɔrɔ a la ayiwa dɛmɛ sugu jumɛn de bɛ se ka kɛ anw fɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ma sabula n'a fɔra ko ka dɛmɛ ɲɛsin finitigilakaw ma an hakili la jamanaden kelen-kelenna bɛɛ de ka dɛmɛ laɲininen don yali an bɛ se ka dɛmɛ jumɛn de ta k'a ɲɛsin u ma. ok donc n'o de fɔ dɛmɛ sifaya ka ca mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ hali ni hakilina ye hakilina dɛmɛ yɛrɛ a ka girin ni wari a ka girin ni sanu ye parce que n'i kɛra mɔgɔ fɛ i dara mɔgɔ la o dɛmɛ ɲɔgɔnna tɛ yen parce que n'i kɛra mɔgɔ fɛ i b'a dɛmɛ a ka baara la donc an ka kɛ an ka Maliba fɛ fɔlɔ an ka kɛ an ka sɔrɔsiw fana fɛ an ka k'u fɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara la u b'u seko la n'an bɛɛ y'o ŋaniya yira u la Ala k'an kisi hali ni u ye défaillance kɛ an bɛ tɛgɛrɛ f'u kun hali n'a ma ɲɛ an bɛ tɛgɛrɛ fo n'a ɲɛna an bɛ tɛgɛrɛ fo o bɛ mɔgɔ encourager o ye dɛmɛ dɔ ye o dɛmɛ fana sɔrɔsiw yɛrɛ ka patron ba o ye son excellence Ibrahim Boubacar Keita ye a fana hakili bɛ sigi a b'a fɔ jaja n ka faso mɔgɔw fana bɛ k'an dɛmɛ parce que mɔgɔ kelen tɛ se koyi a kelen tɛ se kuma bɛɛ a b'o fɔ a ka kuma na donc bɛɛ ka dɔɔni dɔɔni kɛ donc o ye dɛmɛ dɔ ye dɛmɛ dɔ fana ye mun ye barolasigi an ka to ka taa kan ninnu fan fɛ an ka n'u to u dama na an ka n'u to u dama na muso minnu cɛw ta ɲara an ka gɛrɛ u la an k'u jigisigi kumaw f'u ye an ka baro dumanw k'u fɛ an ka défi minnu bɛ yen nɔ an n'u k'o bɛɛ partager ɲɔgɔn fɛ n'an ye baarakɛminɛnw sɔrɔ an ka t'o d'u ma n'an se kɛra hakilina ɲuman min ye an ka t'o d'u ma bon ni wari bɛ mɔgɔ min fana bolo i b'a dɔn k'a fɔ aw bɛ se ka collecte kɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa di ou bien dans la semaine aw ye don dɔ sigi k'a fɔ nin don in anw bɛ tobiliba de kɛ anw bɛ taa falatɔ ninnu na hinɛ ou bien dɔ k'a fɔ nin tɛ foyi tiɲɛni san kɔnɔ ne bɛ se ka falatɔ kelen ta en charge an k'o kɛ n bɛ se ka falatɔ dɔw ta minnu tɛ école la minnu tɛ fosi la k'u former baaraw la mun bɛ se ka dɔrɔmɛ kelen ka dɔrɔmɛ fila ye i ye ko caman kɛ donc dɛmɛ si ka ca quoi hakilina dɛmɛ bɛ yen k'a fɔ mɔgɔ ma hɔn bɛ yen bon yɔrɔ ni ko musow fana ne b'o de fɔ duguba dɔrɔn tɛ o togoda musow fana bɛ yen donc an ye wele bila bɛɛ de ma hali togoda fana kɔnɔ kanw bɛ yɔrɔ bɛɛ donc u bɛ se k'a lajɛ an b'a kɛ cogo di pour que ka se ka cɛ sabatɔw ninnu musow dɛmɛ k'u denw dɛmɛ ka tila sɔrɔsi minnu bɛ fɔrɔn na an ka waleya jumɛn de kɛ o yɔrɔ la ne artiste n bɛ se ka kuma hali artiste kan artiste bɛ se ka dusu dɔnkili dɔw bɛ yen a bɛ dusu don mɔgɔ la u bɛ se k'o dusu bɛ don mɔgɔw la ka ɲɛ k'o dɔnkiliw dilan u ka to ka da an ka telew la olu fana y'u ka contribution kɛ donc yɔrɔ o bɛɛ ye dɛmɛ ye mais mɔgɔ fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛ mais n'a jɛngɛnna yɔrɔ dɔ la an ka to k'a fɔ hali an b'a dɔn k'a jɛngɛnnen don an ka fɔ ayi a ma jɛngɛ kosɛbɛ a bɛ se ka tilen dɔɔni o fana ye contribution dɔ ye mais kuma bɛɛ tiɲɛni kuma b'an da kɔnɔ tiɲɛni kuma b'an da kɔnɔ an t'a ɲini yɛrɛ k'a faamuya o ye gɛlɛya dɔ ye dɛ o ma nɔgɔn minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛ la a b'u dusu tiɲɛ u b'u dusu tiɲɛ u b'a fɔ anw bɛ fasoko la mɔgɔ wɛrɛw bɛ ko wɛrɛw la donc a bɛ se ka mɔgɔ dusu tiɲɛ
mais nous y'a ka fo n'an kɛ tan an y'an kɔfilɛ mɔgɔw b'an kɔ donc moi je crois que résultat ɲuman bɛ se ka sɔrɔ ni kɔni k'a fɔ ko ka forces armées dɛmɛ je vois loin ni bɛ ko caman na même au-delà du 8 mars hali 8 mars tɛmɛna ne fɛ ni dɛmɛ in ka continuer quoi. Ayiwa o tuma an yɛrɛw ka hali ɲininkali kɔnɔ nka halisa an bɛ tɛmɛ ni baara fɛ an hakili la hali bi an balimaw nin bɛɛ kun ye anw de ka se ka faamuyali cogo ɲuman sɔrɔ 8 mars an k'a dɔn k'a fɔ tulonkɛ b'a kɔnɔ mais sɛbɛ fana b'a kɔnɔ bamananw ko ten ko tulo o tɛ sɛbɛ sa o tuma na n'a ma ɲɛ ko tulo tɛ sɛbɛ sa laɲini dɔ kɛlen don maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ walasa an ka ba maliba ale bɛ lafiya sabula ni mali ma lafiya mali kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo si la o tuma an k'an jija hali bi madame le ministre bɔra k'a fɔ cogo min na an k'a dɔn mali ye an bɛɛ de ta ye wa mali ka laɲini ba an kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na sabula ale ye anw fana kelen kelenna bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o hukumu kɔnɔna la halisa an bɛna tɛmɛ ni an ka ɲininkali tɔw ye madame le ministre ayiwa baara kumaba jumɛn de bolo dalen don aw bolo 8 mars hukumu kɔnɔna la. Avant le 8 mars même an ye activité caman kɛ an ye barolasigiw kɛ an ye finitigiw wele finitigi musow an y'olu wele ka tila ka cɛ sabatɔ minnu cɛw sara olu muso firiyatɔ ninnu an y'olu fana wele an n'u ye baro kɛ barolasigiw kɛra k'a lajɛ i b'a dɔn ɲina 8 mars bɛnnen don fɛn fila de ma non seulement musow tɔgɔladon don mais an ka jamana kɔnɔ a bɛ bɛn ni élection législative fana dayɛlɛli ye donc ka kɛɲɛ ni o ye an ye barolasigiw kɛ pour que muso ni cɛ bɛɛ bɛ se ka jɔyɔrɔw sɔrɔ cogoya min na assemblée kɔnɔna na donc an y'o o ko caman kɛ donc o ye kelen ye fila an b'a fɔ fana musow ɲɛna k'a fɔ pour que u ka assemblée sɔrɔ f'an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka stratégies kɛ an y'o barolasigiw kɛ an ni société civile y'a kɛ an ni aw radio y'a kɛ an ni force de l'ordre y'a kɛ maintenant journée phare kɔfɛ an bɛ activités décentralisées on va essayer ka tourner kɛ peut-être que an tɛna se ka se mali dugu caman na mais an mana se ka mun boli et puis n b'a dɔn fana société civile fana bɛna jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ muso bɛɛ ne kɔni dalen b'a la ne bɛ ka mun mɛn bɛɛ bɛna dɔ kɛ donc an bɛ information cari an bɛ barolasigiw kɛ an bɛ se k'a kɛ mali yɛrɛ kow kan an bɛ se k'a kɛ kalanko kan an bɛ se k'a kɛ an ka cɛ ni muso ka ɲɔgɔn dafa wale kan genre développement an bɛ se k'a kɛ loi 052 kan n'o ye sariya ye ni son excellence Ibrahim Boubacar Keïta ale kɔni y'a ka kɛta kɛ parce qu'en 2015 ale de y'a to loi in tɛmɛna assemblée kɔnɔna na donc ale de sɔnna n'a ma sɔn depuis conseil des ministres niveau la a tɛ se assemblée kɔnɔ donc an b'a fo nin yɔrɔ la k'a wale ɲuman dɔn ale y'a ka kɛta kɛ maintenant tɔ ye musow de ye sisan a kɛra sababu ye loi votera maintenant an ka kan ka mun de kɛ sisan pour que ka se ka don assemblée kɔnɔ donc a tɔ ye o de ye anw bolo donc an b'o barolasigiw kɛ an bɛ tournéw kɛ an bɛ n y'a mɛn mɔgɔ caman fana bɛna remises kɛ mɔgɔw bɛ ka fɛnw collecter u bɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛ ka tamatiw jabaw u bɛ sɛnɛfɛnw dɔw bɛ k'o fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ t'o di dɔw yɛrɛ ko k'olu bɛ tobiliba kɛ ko ka taga a di denmisɛnninw ma et puis ko n'olu y'a daminɛ k'olu t'a dabila donc an bɛna o bɛɛ lajɛ donc activité caman bɛ kɛ bon ça dépend en tout cas an kɔni ye welekan bila maintenant tɔ bɛɛ bɛ mali musow bolo ni bɛɛ y'a contexte faamuya c'est bien awɔ mais tout le monde est libre quand même i ka 8 mars i bɛ fɛ k'a kɛ cogoya min na i b'a kɛ ten mais anw ka ŋaniya ye nin de ye anw y'o de ɲɛfɔ. Ayiwa an hakili la jamanaden bɛɛ ka ŋaniya ka kan ka kɛ nin ye sabula ka d'a kan an y'o de fɔ finitigi minnu bɛ ka kɔkɔrɔma don anw de dɔw don u bɔra anw de la anw de bɔr'u la anw de sigilen don u kun anw de y'u bange donc finitigiw ye anw yɛrɛ de ye dakuruɲa kelen na o tuma na mali muso kelen kelenna bɛɛ ka kan k'a yira k'a fɔ finitigi ye e de ye sabula du tɛ jamana in kɔnɔ finitigi tɛ bɔ du in kɔnɔna la donc an k'a dɔn an badenw don an balimaw don an sinjiw don o fana tɛmɛnen kɔfɛ madame le ministre togoda musow an balimamusow don anw bɛ faaba kɔnɔ ala y'u sigiyɔrɔ bɛn togoda kɔnɔna ma mais 8 mars ko tɛ den ye togoda fana kɔnɔ 8 mars ko ka bon togoda musow ma kosɛbɛ ayiwa ɲinan togoda musow ka 8 mars o bolo dalen bɛ cogo di. bon madame o diyara n ye mali ka bon kosɛbɛ surtout n'i ko togoda a ka bon an ma se ka togoda bɛɛ boli mali kɔnɔ k'a fɔ a y'a kɛ tan mais an ye welekan bila aw ka jabaraninw na telew la an y'an kumakanw bila an bɛ fɛ 8 mars ka kɛ cogoya min na ne bɛ miiri
ulu fana be ka ɲɔgɔn kunnafoni k'a fɔ a ɲina 8 mars kan ka na jimbe ni balani ta an ka na tɛgɛrɛ ta mais kan ka kɛ baro la sigi mais an b'a lajɛ on verra ni 8 mars tɛmɛna k'an yɛrɛ évaluer ce que ça a donné message in ce que ça a donné mɔgɔw y'a faamuya cogoya mun na donc en tout cas an bɛ miiri togoda musow fana bɛ ni mouvance kɔnɔ parce que déjà u ka présidente nationale ale ye ŋaniya yira kɛ don min na an taara minan di la ale fana taara ka taa n'a ka jabaw ye tu t'imagines a ye jaba mun sɛnɛ a yɛrɛ wɔsi a y'i biri ka jaba mun sɛnɛ jardin na a taar'o bɔ fo Kayimara la k'a charger tonne 1 ka n'a di sɔrɔsi musow ma a kɛra base la o don na donc c'est un peu ça donc on verra bien ce que ça va donner mais a ka d'an ye togoda fana bɛ se sigila kuma na dɛ i ɲɛ bɛ sigi ka kuma na togoda bɛ s'a la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que actuellement formation bɛ di à tous les niveaux ONG bɛ jusqu'au niveau de la base ONG bɛ burusu kɔnɔ i bɛ village la i bɛ hameau de culture la i bɛ yɔrɔ bɛɛ donc kunnafoni tɛ fɛn ye sisan nɔ k'a fɔ ko o Mali togoda ka dɔgɔ kunnafoni tɛ yɔrɔ min na donc on verra bien en tout cas o fana b'a mouvance kɔnɔna na musow de don i ko anw. Ewa émission bɛ ɲini ka na se a kuncɛli yɔrɔ ma madame le ministre welewelekan jumɛn bɛ i fɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma walasa an ka faama ninnu dɛmɛ hali 8 mars fana tɛmɛlen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an musolakaw sabula anw de ye ɲɛkuluma ye. D'accord welekan min bɛ n bolo o ye fɔlɔ n b'a daminɛ ni folikan ye n bɛ n ka président fo n tɛ segin a foli la son excellence Ibrahim Boubacar Keita a n'a furumuso madame Keita Aminata Maïga parce que pourquoi muso ni denbaya ni du ministre ye ne de ye n y'a seereya n y'a ye u ye sɔrɔsi musow dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ u ye falatɔ caman de ta en charge kabi ɲinan dugu jɛra cérémonie bɛɛ la ne b'a kɛnɛ kan donc an b'u fo ka dɛmɛ na ko an bɛ k'u ka baara de dafa u ye dɔ kɛ an fana bɛ ka an niyɔrɔ de kɛ donc ne bɛ welekan mun bila c'est que nin wagati in na Mali muso bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn ku an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ ten mɔgɔ si kelen tɛ se ko la dɔ bɛ se ko dɔ la dɔ fana bɛ se ko dɔ la n tɛ se o la donc c'est un peu ça o yɛrɛ ye diɲɛ de ye quoi donc an ka ɲɔgɔn ku an ka ɲɔgɔn supporter an ka taga fɛn minnu b'an na taa ɲɛ fɛn minnu b'an na retarder k'an ka développement segin kɔfɛ an k'o bila kɛrɛfɛ pour que an bɛ se ka avancer ka tila k'a fɔ tuguni i ye mun fɔ bɛɛ lajɛlen k'an ka forces armées soutenir bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɔrɔsi ye bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɔlɔsibaga ye sigida la bɛɛ lajɛlen ka baara nɔgɔya président de la république bolo n'i ye baara nɔgɔya bolo i ye baara nɔgɔya jamana de ye wa hali a tɛ f'i ma k'i ni ce parce que i bɛ k'a kɛ i yɛrɛ de ye mɔgɔninfin i bɛ ko o ko kɛ i bɛ k'a k'i yɛrɛbakun de ye an de denw bɛ yen nɔ sini ɲɛsigiw donc o sini ɲɛsigiw pour que olu bɛ se ka an ta il faut que anw fana ka ala deli a ka ɲɛ la mais na an ye ala deli a ka tiɲɛ certes n'a tiɲɛna a tɛ fɔ mɔgɔ si kɔ donc c'est un peu ça le problème donc an ka taga dans le bon sens hali ni mɔgɔ man di n'a bɛ baara min kɛ ou bien ala de ye a baara in kalifa a la ala minɛ i ka tugu a kɔ i k'a dɛmɛ k'i ka tɔmɔta ta mais e ko ko a tigi tɛ se e ko e tɛ fɛ k'a tigi ye e dun tɛ ala ye donc yɛrɛ a gɛlɛyara donc a tigi b'a ta kɛ mais e de bɛ retarder e de bɛ segin kɔfɛ e de bɛ sɛgɛn donc c'est un peu ça le problème donc il faut qu'on sorte de ça an ka taa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn supporter ka baara kɛ mɔgɔ si kelen tɛ se k'o la mɔgɔ si kelen tɛ se k'o la mais kɔnɔkulu jɛlen o bɛ bi fɔ donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka tila k'a fɔ muso bɛɛ lajɛlen bonne fête ala ka 8 mars caman yira an na san wɛrɛ 8 mars k'a sɔrɔ Mali diyara kɛlɛ tɛ yen an k'an ka jinbew ta cakoro la an k'an ka balaniw ta an k'an ka dɔn kɛ vraiment donc en tout cas bɛɛ lajɛlen bonne fête aw yɛrɛ radio ka vous remercier en télé pour votre accompagnement merci infiniment. Bonya bɛ mande bonya segin bɛ mande an b'i yɛrɛ fana fo hali n'a y'a sɔrɔ i ka baara de don i sigira yan mɔgɔ dɔ bɛ bila fɛn dɔ la nka i b'a sɔrɔ a tigi ka baara taabolo ani an ka faamuyali an bɛ ɲɔgɔn jɛ dɔɔnin ayiwa halisa an b'a f'i ye taabolo min b'i bolo i jija a la halisa ala ka an b'i dɛmɛ ka foli ni tani belebeleba ka
k'a di i yɛrɛ ma i ka bisimila i ko ɲuman na ayiwa ani fana i bɛ cɛsiri min fana la musolakaw ye ka foli ni tanu min ta k'a di i yɛrɛ fana ma o tuma ka Mali muso bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka segin a kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina Mali muso ni an y'an jija an bɛ se n'an y'an jija an bɛ se sabula anw ye force de ye fanga bɛ anw de la cɛ ninnu bɔra anw de la an balimaw don an furucɛw don o tuma ni anw m'u kɔkɔrɔma don an b'a dɔn mɔgɔ minnu kɔkɔrɔma don Mali ye Mali de ye i taara Faransi i bɛ segin ka n'a kɔnɔ i taara Amérique i bɛ segin ka n'a kɔnɔ i taara diɲɛ fan o fan i ye Maliden de ye o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana Ala k'a suma o tuma bɛɛ lajɛlen bɛ mɔgɔ ɲuman a k'an bɛn.